Shirifla jabarani so filɛbagaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn k'aw bisimila aw ka jamukan kɔnɔ sariya bulon don sariya bulon jamukan kɔnɔ bi an da bɛna se babu ma min gɛlɛya bɛ maa caman kan an bɛ don min na ko bi o ye dugukoloko ye an ka jamana kɔnɔ n'an ko dugukoloko bi an hakili bɛ jigin géomètre la an hakili bɛ jigin agence la o agence n'o géomètre an ye ci bila maa kɛrɛnkɛrɛnnen min ka dɔnni yakubalen don ni a bɛ se ka an bilasira baara in tɛmɛsiraw kɔnɔ sariya ye mun fɔ a la ni a kan ka kɛ o kɛcogo in na babu bɛna ɲɛsin o ma bi o la an ka hakilina ye le thème du jour compétences et limites des agences immobilières dans la gestion du foncier au Mali bi babu a bɛ sigi de kan o la an ka maa welele o ye monsieur Mamadou Cɛkura Danbele responsable technique et administratif de l'entreprise de gestion immobilière et foncière du Mali n'an ko Egypte Mali a ɲɛmaaba don an bolokɔrɔ bi Mamadou Cɛkura Danbele agence kɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko topographe o don géomètre don walasa ka faamu o cogo la géomètre topographe ka fara promoteur d'agence kan o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale la maa caman ye u ka degun lakale an ɲɛna nin hakilina in kɔnɔna na o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ masala bolinin kan min bɛ kɛ sababu ye aw ka se ka faamuyali sɔrɔ la ko in kɛcogo yɛrɛ ye jumɛn ye an bɛ se ka an ka danaya da maa jumɛnw kan ni u tɛmɛna o tɛmɛsira fɛ ka an jigi da u kan k'a fɔ ninnu ye baarakɛla ɲumanw ye ni ala sɔnna bi ɲininkaliw bɛna tɛngu a la jaabiw bɛna dɔn ni aw an bɛna faamu k'a fɔ ko in kan ka kɛ kɛcogo ɲuman na sariya bulon don an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an n'an ka maa welele an b'a fo ka waleɲuman dɔn monsieur Danbele i sɔnni na ka na an ka wele jaabi an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka jamanadenw kunnafoni foli diyara n ye n yɛrɛ b'aw fo aw ka cɛsiri la n bɛ filɛlikɛla jama bɛɛ fo Shirifla ka taa ɲɛmɔgɔ la n'o ye an ka karamɔgɔ ye fo baarakɛyɔrɔ laban n bɛ bɛɛ lajɛlen fo a diyara n ye an bɛ fo k'i fana waleɲuman dɔn ni ala sɔnna Shirifla jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ se aw fana bɛɛ lajɛlen ma jamukan in kanu na ni ye an da donnen dugukoloko la i n'a fɔ an ye jamukan caman kɛ cogo min na bi babu kɔnɔ aw na se ka faamuyali caman sɔrɔ a la mairelakaw o ni agence an sɔmilen don a la k'a fɔ est ce que janfa t'u ni ɲɔgɔn cɛ est ce que agence immobilière tɛ maire bila fili kɔnɔ ka baara dɔw kɛ mun laban bɛ kɛ gɛlɛya ye an jamanadenw ma o bɛɛ lajɛlen kunnafoni na sɔrɔ ni jamukan in kɔnɔ bi an n'an ka maa welele inshallah an bɛ tila k'an ka foli kurakura aw yɔrɔ ko aw bisimila sariya bulon kɔnɔ Shirifla jabarani so don monsieur Danbele i bisimila ni an ko agence immobilière bi e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna a kan bon suntura ɲininkali diyara n ye an bɛ dugawu de kɛ an bɛ kuma minnu fɔ ala ka ani sababa bɛn yarabi minnu bɛ k'a lamɛn ala k'a kɛ u nafa sɔrɔ sira ye aw minnu bɛ baara la ala k'aw bolo mɛn a la ala ka jamana basigi ala ka hakili ɲuman da bɛɛ lajɛlen ma bon ni ko agence immobilière volet damadɔ don mɔgɔ bɛ fɛn damadɔ de ɲagami ɲɔgɔn na a kɔnɔ n'a fɔra agence immobilière tout court bɛ yen promotion immobilière bɛ yen bon mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen olu man ka jate mɔgɔ fɛ mais maa caman bɛ olu bɛɛ de kɛ agence ye donc ka agence kɛ namaratɔ fɛn dɔ ye siɲɛ kelen minnu bɛ yen n'u bɛ a la ten n'u ye min ye u b'o kɛ olu ti a jate kɔnɔ mais mɔgɔ bɛ k'o jate agence immobilière ye baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ min n'a sigilen bɛ juste minnu bɛ location minɛ minnu bɛ don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sanni feere kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ courtier minnu mɔgɔw ɲɛ yira sanni feere sira la olu de ye agence immobilière ye mais u b'a ni promotion immobilière fana ɲagami ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔ o ka baara fana yankan ka bon ka tɛmɛ agence immobilière kan promotion immobilière ka baara yɛrɛ ye ka dugukolo san a jalan k'a feere ka so jɔlen san ani ka so jɔlen feere ani ka so jɔ mɔgɔ kelen ye min bɛ a kɛ a yɛrɛ ka sigiyɔrɔ ye ani ka so jɔ jama ye minnu bɛ se ka kɛ foroba baarakɛyɔrɔ dɔ ye
ani hakaja nani jamana bɛnna a sojɔ kan a bɛ se ka so jɔ a ye a bɛ se ka lotissement programme a bɛ se ka conseil di aw ma min b'a to aw b'aw ka baaraw kɛ ni sariya kɔnɔna ye dugukolo ko la o ye promotion immobilière ye donc anw fɛ yen anw bɛ o volet de kan kosɛbɛ. promotion immobilière oui. A diyara n ye bi n'an ye jateminɛ kɛ ninnu na i da sera a ma cogo min na maa caman bɛ yen nɔ u kɛlen don k'u ka bonya n'u ka tanga bɛɛ ta ka bɔ agence kan e ye o danfara fɔ an ɲɛna sisan mais an b'a fɛ k'a dɔn ni aw ta volet kɛra promotion immobilière ye compétence jumɛn bɛ agence ninnu na. Bon, promotion immobilière n'a fɔ n y'a fɔ en introduction cogo min promotion immobilière bi yɔrɔ bannen san a bɛ yɔrɔ bannen feere hali ni ka yɔrɔ bɛ yen ni dugukolo de don e ta don yamaruyaw b'a jira k'a fɔ k'e ta don a jɛyalen bɛ i bɛ fɛ ka a morcellement kɛ ka tilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ lot ye promotion immobilière bɛ se ka olu baaraw bɛɛ kɛ parce que hali ni a compétence ti a yɛrɛ la a yɛrɛ ka mɔgɔ t'a kɔnɔ min b'a kɛ donc a bɛ se ka partenaire wele n'u ye géomètre wɛrɛw ye donc olu bɛna n'o sɔrɔla o ta ka promotion immobilière section kɔnɔna na n'i ye misali lajɛ an ka yɔrɔ kan ne bi agence immobilière la n ye baarakɛla ye mais je suis géomètre agréé également donc n'i ye géomètre agréé ye n'i bi agence immobilière la i n'a fɔ promotion immobilière fɛn minnu bɛ yen ni a n'a ɲɔgɔn min na ni mɔgɔ sera aw ma sisan bon an bɛ fɛ an ka nin yɔrɔ dugukolo ka baara déjà e technicien à la matière procédure minnu bɛ yen n'olu kan ka ɲɛɲini a b'o bɛɛ ɲɛɲini ka produit fini di a tigi ma pour que hali n'a ye fɛn di mɔgɔ ma a ka kɛ fɛn nafama ye o ye promotion immobilière avantage dɔ ye un peu par rapport à l'agence immobilière mais mɔgɔ b'a bɛɛ confond mais nuage dɔɔni bɛ yen quoi. A diyara n ye monsieur Danbɛlɛ sariya bulon kɔnɔ anw tɛ hinɛ makari t'a la an ka ɲininkali sariya y'a fɔ cogo min na maaw ye degun minnu sɔrɔ a la an bɛ o ɲininkaliw kɛ o la hinɛ tɛ sariya bulon kɔnɔ yan inchallah maa caman bɛ yen nɔ bi an ka tunkarankew don an ka bonya b'u yɔrɔ jamana kɔfɛla la tunkarankew kɛn bɛ ka degun caman sɔrɔ sokow la u yɛrɛ bɛ mun fɔ a ɲɛna n'an ko k'an bɛ jamukan labɛn an b'an ka whatsapp numéro bila ni plateau in kan whatsapp numéro bɛ an bolo n'an bɛna kuma babu min kan kuma caman na a whatsapp numéro bɛ di maaw b'u ka ɲininkaliw bila ka na whatsapp sira fɛ an bɛ bɔ tiɲɛ dɔw kalama anw yɛrɛ kun tɛ minnu fana kalama ni jamukan labɛntɔ maa caman y'u ka ɲininkaliw ɲɛsin an ma k'a fɔ an bɛ don min na ko bi u bɛ tungan fɛ u b'u ka danaya da somɔgɔ dɔw kan walima terisira dɔw kan ko k'u ka so jɔ u ye mais u bɛna faso kɔnɔ don min na u bɛna sɔrɔ fɛn t'u ɲɛ walima so ma bɔ a nɔ na o tigi fasugu ninnu est ce que aw bɛ se ka garantie d'u ma k'a fɔ n'o mɔgɔ fasugu y'u ɲɛsin a ma a tɛ b'u jigi kɔrɔ a bɛ se ka baara kɛ ka kɛ ni sariya ye hali n'a bɛ engagement ta walasa ni tiɲɛni donna a la aw ka se k'a répondre est ce que o compétence b'aw la. bon promotion immobilière an fɛ EGF Mali la o compétence bɛ yen a bɛ yen ka da dalu caman kan ni hali i t'i dugu la a mana kɛ cogo cogo somɔgɔ bɛ yen ni i ka baara bɛ kɛ yɔrɔ ye dugukolo ko problème caman bɛ yen mɔgɔ yɛrɛ de bɛ a lase u yɛrɛ ma parce que mɔgɔ caman bɛ fɛn nɔgɔman teliman de fɛ bon o ɲuman man ca quoi n'i sera anw ma i ka maa min bɛ yen n'o y'i ka représentant ye n'a kɛra ale ou bien n'a kɛra i ye an bɛ bɛnkan kɛ an cɛ bɛnkan min n'a y'i diya a bɛ dan an ka baarakɛyɔrɔ la n'a y'i diya n'i yɛrɛ danna notaire bɛ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen an bɛ se ka se a ma donc on fait un contrat i bɛ fɛ i ka baara kɛ cogo min selon ton pouvoir d'achat ni yɔrɔ san don a bɛ kɛ ten ni yɔrɔ jɔ don a bɛ kɛ ten k'a ban k'a d'i ma la clé à main. yɔrɔ bannen ka clé ta k'a d'i ma. yɔrɔ bannen ka clé ta k'a d'i ma. namara foyi t'a la. namara foyi t'a la. d'accord ala ka nin sababa bɛn. amina rabi. o kɔfɛ bi n kun y'a fɔ an ka jamukan daminɛ bi n'a fɔra ko agence maa caman bɛ jamukan in kɔnɔ domaine directeur nana a kan cadastre directeur nana a kan ani juge ye jamukan caman kɛ hali ka ja ka taa jamana kɔnɔna dɔw la kulukoro mara la Megetan commune kɔnɔ an ye jamukan in déplacer ka taa n'a ye walasa ka taa sigidalamɔgɔw kɛrɛfɛ k'u ka dekun dɔ ka kɛ ni sariya ye da sera nin yɔrɔ in ma ko ni an ye agence immobilière i y'a danfara fɔ sisan nɔ ko n'an y'a jateminɛ
est-ce que ko aw de bɛ maire bila fili kɔnɔ ma caman na parce que n'a fɔra ko agence dɔrɔn an b'a bɛɛ gosi bɛrɛ kelen na ka u bila fili kɔnɔ fɛn caman na e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o k'a yɛrɛ ka ye o la. Bon dugukolo baarakɛla dan tɛ agence immobilière ye agent immobilier dɔrɔn tɛ dugukolo baarakɛlaw ye à savoir que opérateur caman bɛ dugukolo sanfɛ min tɛ agent immobilier ye géomètre b'a la coxeur b'a la maire yɛrɛ bɛ dugukolo baara la maire man ka bila fili la dugukolo baara la agence immobilière fɛ ni même géomètre fɛ misaliyala ne yɛrɛ ye géomètre de ye n'i ye maire donni dugukoloko fili la peut-être a m'a ka mairiya baara de kɛ n'i y'i ka mairiya baara kɛ ka dan o ma dugukoloko fili n'a kɛra a tɛ kungo kɔni s'i ma a bɛ dan fili kɛbagaw ma yan'an ka taa yɔrɔ jan ko maire bɛ don dugukoloko fili la u tɛ don a la parce que u b'a di mɔgɔ ma de wa maire yɛrɛ bɛ dugukolo di cogo min ni maire y'a sariya bonya ale tɛ kɛ filibaga ye o maire bɛ papier minnu di i b'a ye a bɛ sɛbɛn papier sanfɛ ani administration fɛn o fɛn bɛ di a bɛ sɛbɛn a kan souvent u bɛ délai de d'i ma u b'a fɔ ko quand tu mets pas en valeur pendant un tel délai le lot sera retiré a bɛ minɛ i la et donné à un autre demandeur kɔrɔ de b'o la o a bɛ minɛ i la a bɛ di a ɲinibaga wɛrɛ ma a ma fɔ sanbaga dɛ a ye un autre demandeur de ye maa min bi a ɲini donc fo k'o yɔrɔ jɛya maire man ka problème sɔrɔ dugukolo kuma la donc k'a fɔ ko agencier y'a s'a ma ou bien ko géomètre y'a s'a ma ni en tant que géomètre et promoteur d'agence a t'i bɛn ma parce que a bɛ fɔ yɔrɔ minnu na an tɛ kuma da sɔrɔ yen n'i ye yɔrɔ sɔrɔ i bɛ kuma ka yɔrɔ min na i b'a ɲɛfɔ ka diya kosɛbɛ ni mɔgɔ bɛ dugukolo ɲini n'an k'an b'a da don dugukolo ɲini détail ninnu bɛɛ la ka se fo nin yɔrɔ la temps min bɛ an bolo peut-être a bɛ ban yanni an ka an sɛbɛla kuma bɛɛ fɔ mais n'i bɛ dugukolo kɔni ɲini i b'i ka papier dɔw de fara ɲɔgɔn kan ni o ye carte photocopie ani k'a yira i bɛ sigida in na ani impôt i bɛ ka taxe min sara ani k'a yira i bɛ sigida min na o dugukolo t'e bolo a fan si fɛ a b'olu de fara ɲɔgɔn kan ka taa di maire ma n'a y'olu fara ɲɔgɔn kan ka taa di maire ma n'a ye hakɛ dɔ sɔrɔ o la maire bɛ sɔrɔ ka demande kɛ tutelle la administration tutelle n'a kɛra préfecture n'a kɛra sous-préfecture n'a kɛra gouvernorat ye pour que hakɛ dɔ ka d'a ma mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye demandeurs ye an bɛna dugukolo di u ma donc o la n'olu y'a di service technique u passé équipement kan ka bila kɔnɔ équipement ninnu espace vert misiri école église ani fɛnkɛ caman olu bɛ bila kɔnɔ cogo min na u b'a lajɛ n'a bɛnna ni en conforme avec le lieu en place donc u bɛ sɔrɔ ka a di maire ma pour que a ka se ka a morcellement kɛ avec un projet donc o la demandeur minnu bɛ yen a bɛ attribuer o la kelen wari min bɛ yen n'u kan ka électricité ninnu sara i bɛ nin de sara dɔw ko permis wari ye électricité de ye permis wari de bɛ kɛ ka viabilisation ninnu kɛ donc o de ye maire ka wari minɛ yɔrɔ ye a la donc n'i y'a jateminɛ ni o nana o sira bɛɛ fɛ jɔn de bɛna maire fili sisan ni maire ye morcellement kɛ k'a sɔrɔ nin si ma respecté a kan ka attribuer maa min na n'a ma attribuer o la bon toujours baara mana kɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu b'a kɛ a kɛcogo la dɔ ta k'a sariya kɔnɔna na n'a fana bɛnna ni a ɲɔgɔn géomètre teliman ye ou bien n'a bɛnna a ɲɔgɔn agent teliman ye u bɛ pan étape bɛɛ kunna u b'a kɛ u yɛrɛ dama ko ye k'a dan u cɛ o fili de bɛ se ka maire sɔrɔ ani o agence de y'o ye sinon un bon agent immobilier un bon géomètre i tɛ se ka taa mɔgɔ sɔrɔ a ka yɔrɔ la danaya de y'a to a kɛra maire ye e tɛ se ka taa ni ko dɔ ye ka danaya bɔ a kan n'a sɔrɔ a fana t'o na ɲinina o mɔgɔ ye sigi danaya de kɔnɔna na e sigilen o danaya kelen kɔnɔna na mɔgɔ nana dugukolo ɲini e fɛ o danaya kelen kɔnɔna na i b'a ɲini ni sira de ye sira min n'u bɛ se ka sigi ka mɛn a kan mais ni sira surumani ta dun ko surumani fana bɛ sɔrɔ dɛ donc a bɛ ten de donc k'a fɔ ko maire ka janfa dugukoloko la k'a bɛ bɔ agent immobilier yɔrɔ ou bien géomètre yɔrɔ ni en tant que promoteur en tant que géomètre agréé bon n t'i sɔn a ma ka da nin yɔrɔ de kan. A diyara n ye babu bɛ sigi nin de kama walasa pepe latigɛ ka di
maaw ka se ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔna na bi ni an ye dugukolo ko jateminɛ an kanubaw jamukan in kanubagabaw ye a faamu siɲɛ caman na k'a daminɛ dora coutumier confirmation na tribunal la a tɛmɛsira n'a fɛn bɛɛ jugew tɛmɛna nɔ ka ɲɛfɔli k'a la domaine directeur caman kumana mais ni an y'a jateminɛ aw minnu fana ye géométre ye bi an y'o de dɔn ye géométre ye agence bolo baara kɔnɔna na a yɛrɛ ka agence b'i bolo n'an y'a jateminɛ e yɛrɛ bolo bi dugukolo ko gɛlɛya e y'a da mun i bɛ se ka mun analyse kan an ɲɛna a kɔnɔna na les analyses bon n'i bi dugukolo ko gɛlɛya ta k'i bi analyse globale k'a la i bi futi de ɲini sisan futi bi yɔrɔ caman na pour ne pas dire que futi bi fan bɛɛ fɛ futi bi administration na futi bi technicien minnu bi dugukolo baara la les acteurs immobiliers futi bulu la futi fana bi dugukolo sanaw na ka da u ka dugukolo ɲini cogo kan parce que a futi yɔrɔ ka ca hali fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ ni an taara burusi kɔnɔ yan fan fɛ tɛrɛtɛrɛ an ka maakɔrɔ minnu bɛ yen u bɛ kɛ hakɛtoba ye parce que n'i ko burusi kɔnɔna dɔw b'a kɛ péjoratif ye parce que n'i y'a mɛn duguba dɔ de bɛ kɛrɛfɛ o de bɛ dugu bonya fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ hali n'i ye yɔrɔ sɔrɔ dugutigidi la i bɛ da la pɛrɛ k'a fɔ ko nin de ye kabila kelen ta ye nin de ye du kelen ta ye nin de ye dugutigi ta ye fɔlɔ mɔgɔw b'a fɔ ni fɛn min sɔrɔla dugutigi ko fanfɛla fɛ ko ko jɛlenba don sisan i ko ko gɛlɛya minnu fɔra n b'a dɔn maa caman bɛ yen u ka yɔrɔ dannen bɛ dugutigi di dɔrɔn sɔrɔli ma tɔɔrɔ b'u kan ka d'a kan i bɛ taa sɔrɔ a bɛ di dugutigilaka dɔ fɛ dugu dɔ b'a fɔ ko non k'an de ka dugu don dɔw b'a fɔ ko non an de ka kɔrɔ n'aw ye olu problème bɛ o droit coutumier fanfɛla la problème bɛ o yɔrɔ niveau la fɔlɔ kelen n'i bɔra la n'i taara administration na n'i ye dugukolo n'i bɛna dugukolo san dɔw b'a fɔ ko fo ka taa réquisition kɛ a la donc réquisition de b'a to hali maa min bɛna sanni kɛ o b'a fɔ ko non dara la parce que réquisition kɛra a la k'a ka ɲi donc réquisition na u bɛ taa sɛbɛn réquisition de kan ko nin parcelle min n'i bɛ k'a ɲininkali kɛ an ka registre kɔnɔna na a bɛ yen foyi t'a la o registre de kɔnɔ registre min sɛbɛnnen b'olu fɛ yen u b'o de sɛbɛn réquisition kɔnɔ k'a ka ɲi mais géométre min y'a baara kɛ u ti o ɲininka u ti enquête wɛrɛ kɛ terrain kan n'a sɔrɔla problème bɛ yen pour que k'o signaler réquisition kɔnɔna na donc mɔgɔ caman bɛ sanni kɛ ni o danaya de ye donc ni sanni kɛ n'o danaya hali an minnu bɛ agence la ni réquisition ka ɲi ka ban donc tu es obligé souvent i bɛ feere kɛ par rapport à la réquisition parce que administration de ko k'a ka ɲi et après c'est juste des problèmes donc il y a au deuxième volet ça c'est au niveau de l'administration maintenant au niveau des usagers minnu ye sannikɛla ni fɛn ninnu ye souvent i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen o presselen bɛ dɔw yɛrɛ bɛ n'i ma a karisa non n ka wari bɛ n bolo a tɛ se ka si fo ka yɔrɔ sɔrɔ bon wari ko dun ye sitanɛ de ye n'i y'o fɔ mɔgɔ ma bon ni ala ma far'i kan n'i ma i ka baara n'i yɛrɛ danbe lajɛ i fana bɛ fɛn teliman dɔ ɲini ka d'a ma kɛ n'i ye fɛn teliman ɲini ka d'a ma bamananw ka kuma don ko ka bɔgɔ nɔ ni siɲɛ kelen ka so mun n'a ye ni san nana siɲɛ kelen a bɛ bin donc fo minnu bɛ yɔrɔ ɲini u ka to maa min bɛ yɔrɔ ɲini ka d'u ma u ka t'u kɔ sumalenya la k'a ɲɛɲini dɔɔnin dɔɔnin fo ka taa bolo da kisɛ kan i bɛ fɛn sɔrɔ fɛn min na n'i bɛ dugukolo ɲini i b'a bila i kunna i b'a ɲini i si dan de don jɛnka ɲimi tɛ i kana girin a kan kana pressé foyi ma min b'a to ko ɲɛɲini ma sɔrɔ a la donc o ye usager ka partie donc en globalement analyse min bɛ yen il faut que c'est mieux c'est le bon moment an yɛrɛ bɛ ka min fɔ Mali kura Mali kura ye fɛn dɔ de ye jamana kura tɛ o jogo minnu bɛ yen n'o yɛrɛ de ye maliyɛn jogo ye an k'o de tabani c'est à dire que bɛɛ ka i jɔyɔrɔ ta bɛɛ k'a lajɛ ko in bɛ dilan cogo min na ne bɛ ka nin maa acteur saba min fɔ nin ye droit coutumier mɔgɔ administration ani usager ani n'a bɛna se sabanan ma sisan n'o ye
promoteur immobilier ani technicien de surface géométrie ni fɛngɛ ninnu bon olu fana caman bɛ yen u tɛ fɛ ka a ko ɲɛnabɔ donc bɛɛ k'a lajɛ ka caractère ka habitude changer par rapport aux acquisitions foncières n'i bɛ ka yɔrɔ ɲini a ɲini k'i b'a ɲini i si dan de don n'i bɛ yɔrɔ di mɔgɔ ma a bila i kunna ni ne ye nin yɔrɔ di nin ma n'a kuma wulila hali san 40 ni min balola u taa nɔfɛ bɛɛ ka miiri o la administration mɔgɔw fana k'a dɔn an bɛ ka fɛn dɔ di jamanadenw ma u dalen bɛ anw de la n'anw ye sɛbɛnni kɛ k'a ka ɲi u b'a san olu fana k'a lajɛ u k'o fɛ minnu ye droit coutumier ye an ka maakɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ laadala fɛnw kunna a dugukolo tigiya ko ninnu kunna u k'a lajɛ halisa u ka segin kɔrɔlenw ma pour que a sama-samali a ka dan fan wɛrɛ fɛ min ye an ka togodalaw ye olu sen ka bɔ a la o b'a ko nɔgɔya quoi analyse de bɛ ne bolo globalement. A diyara n ye an bɛ fɔ ka kɛ ni an ka waati ye an b'a fɛ ka dɔn baara ninnu kɔnɔna na gɛlɛya jumɛn bɛ yen nɔ bi ni a b'o sɔrɔ walasa maaw fana ka b'o fana kalama parce que an bɛ nin kɛnɛ in kan an ye jigira administrateur caman na parce que n'an ye ci lase ma n'i mana an b'a fɔ banni de don walima i tɛ maa jɛlen ye sariya bulon dun kɔnɔ hinɛ tɛ yan n'i nana an bɛ ɲininka ka kɛɲɛ o siraw fɛ yala aw yɛrɛ ka don o don baaraw kɔnɔ a ye gɛlɛyaw sɔrɔ wa? Oui, gɛlɛya caman bɛ baara in kɔnɔ parce que n'i ko baara k'i bɛ ko kɛ i yɛrɛ ye n'a bɛ fɔ o de ma entrepreneuriat n'i bɛ ko kɛ i yɛrɛ ye ni ko min b'a la n'a kɛra tɔnɔ ye i b'a sɔrɔ n'a kɛra bɔnɛ ye i b'a sɔrɔ ala k'an kisi bɔnɛ ma. Amen. Parce que ni a fɔra dugukolo baarakɛla sisan d'emblée namaratɔ de b'i ye bɛɛ fɛ hali fangasow la ni i taara hali seereyaw gansan na e min bɛ yen k'a fɔra k'e de ye géomètre ye peut-être ou bien agent immobilier namaratɔ fɔlɔ ye e de ye alors que mɔgɔw de bɛ se e yɛrɛ ma a karisa ne ka nin yɔrɔ bɛ yen n b'a feere karisa nin yɔrɔ bɛ yen n b'a san i bɛ se mɔgɔ dɔ ma u b'a fɔ ko ko nin yɔrɔ k'a ka ɲi parce que papier sɛbɛnna jamana ka mɔgɔ bilalen dɔ fɛ k'a ka ɲi e min bɛ yen ni jamana ye e yamaruya i k'a feere kɛ ou bien k'i da don a feere la ou bien k'a sanni kɛ e man k'i ka baara kɛ bon ni o gɛlɛyaw bɛɛ bɛ tila ka segin k'a k'i n'a fɔ agenciers yɛrɛ de ka problème ye problème créelenw de ye agencier t'i lettre bɔ an ti titre foncier bɔ an ti permis bɔ an ti notification bɔ a bɛɛ de bɔlen bɛ se an ma an de bɛ a di an ka clients ma u bɛ na an nɔfɛ danaya kɔnɔna na donc fo administration k'a lajɛ ni gɛlɛya ninnu a b'an dɛmɛ ninnu ka bɔ an kan cogoya min na an ka n'u yɛrɛ y'u bolonɔ bila a la k'a ka ɲi n'a nana sɔrɔ a k'a man ɲi u bɛ se ka min kɛ u k'ulu kɛ teliya la yanni minnu fana bɛ yen n'an b'u ka nafolo minɛ k'a don daw fɛ u fana ka satisfait yanni u ka dimi an kɔrɔ o gɛlɛya b'an kan donc an b'o weleweleda kɛ k'o ɲɛsin administration ma papier minnu bɛ yen n'u b'a di vraiment u k'an dɛmɛ n'an ye ɲininkali minnu kɛ n'a ɲɛ n'a tiɲɛ u k'a fɔ an ye. A diyara n ye o kɔfɛ min ye jɛmukan kuncɛlen ye ladilikan jumɛn b'e bolo bi ka di maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ ma minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ tunga fɛ jango tunganamaw. Bon ladilikan bɛ n bolo ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ yan ani minnu bɛ kɔfɛ dugukolo ko in ye diɲɛ laban futinɛma fɛn dɔ don bon a tɛ sɔrɔ ni musaka caman tɛ wari fana tɛ sɔrɔ ni gɛlɛya tɛ gɛlɛya i b'i yɛrɛ di diɲɛfɛn caman na ka don dugukolo la n'i b'i fɛ ka dugukolo ɲini i k'a ɲini yɔrɔ la yɔrɔ min i yɛrɛ b'a dɔn ko laban bi a kɔnɔ mɔgɔ kana dugukolo ɲini teliya ba la donc n b'o de fɔ maliyɛnw ye k'a bila quoi. A diyara n ye folikan laban. Bon folikan bɛ n bolo k'a fɔ ni kuma kuncɛ kuma la sinon folikan laban man ɲi ni kuma kuncɛ kuma la o de n bɛ télé sirifila ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo n b'a filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo n bɛ yɛrɛ fo Suntura i ka cɛsiri la a n'a ka techniciens bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ an bɛ Mali min kɔnɔ ko minnu bɛ yen n'a talen bɛ ka ɲɛsin jamana in ma bɛɛ ɲɛ b'a la Ala ka Mali kun kɔrɔtalen bɔ a ko kɔnɔ. Yarabi amen. Maliyɛnw anw de ye kelen ye an tɛ se ka lafiya jamana si la ni Mali de tɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn kɔkumaw to yen an ka tugu an ka ɲɛmɔgɔw kɔ olu de bɛ an fɛ maa si tɛ se ka k'an fɛ ka tɛmɛ an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kan
donc an b'o foli de kɛ k'o ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka a laban ni mun kɛra dugukolo ɲinina ye an kɔni an ka service bɛ yen n'o ye EGF Mali ye an ka slogan un toit un droit pour chacun malien kelen kelen bɛɛ ni so kan kan n'i sera an ma nkalon t'a kuma la i b'a ɲɛ sɔrɔ. aw sɔrɔ yɔrɔ dun? an ka bureau bi Sebenikɔrɔ secteur 7 la ani Cap Mandian donc minnu bɛ Sebenikɔrɔ dɔn n'i ko Cap i b'a yɔrɔ dɔn an ka nɛgɛjuru siraw fana bɛ yen olu bɛ se ka di ni maa minnu mago bɛ an ka agence la ni mago bɛ dugukolo sanni na ni mago b'a feereli la i mago bɛ ka so jɔlen san i mago bɛ ka so jɔlen feere i ka so bɛ yen i bɛ k'a jɔ i dɛsɛra k'a laban n'i sera a ma i fɛ k'i ka so jɔ n'i sera a ma an b'a fɛ jama de bɛ fɛ ka dugukolo ɲini a se t'aw ye a bɛ fɛ k'a ɲini dɔɔnin dɔɔnin n'a sera a ma an bɛ se k'o dɛmɛ cogo min ni mɔgɔ kelen bɛ k'a ɲini n'i sera a ma an bɛ se k'i dɛmɛ cogo min f'i ka kɛ dugukolo tigi ye inshallah an kɔni an ka laɲini o ye maliyɛn bɛɛ ka dugukolo sɔrɔ jɛlenya kɔnɔ a jɛlenya kɔnɔ a ɲama fana a diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. kɔɔri fo diyara n ye. Serifula Jabaranin filɛbagaw jamukan sariya bulon an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan n'an da donna dugukoloko la yɔrɔ o yɔrɔ min ye dugukoloko minisiri ye jamana kɔnɔ an ka foli bɛ s'a ma professeur Birima Kamɛna an b'a fo ani kabini bɛɛ dugukoloko ko baara ka kɛ tiɲɛ kan sariya kura min taara n'o ye loi domaniale et foncière ye u k'u jija ka baara kɛ a kɛcogo la n dalen b'a la n'a kɛra o cogo in na siga foyi tɛ min na dugukoloko a na kɛ lafiya ye an ka jamana kɔnɔna na an ka whatsapp numéro bɛ an minnu bolo an ka jɛmukan nataw la min ye domaine directeur ye ka kɛ ni sariya kura ye an n'a bisimila don nataw la walasa a kana kuma an ye sariya in bɛ yɔrɔ jumɛn an bɛ don min na ko bi a fɔra ko ka kɛ cogo min na titre foncier ka di a bɛ cogo jumɛn bi don nataw la domaine directeur an n'a na ɲɔgɔn sɔrɔ wala ne ni aw whatsapp o bɛ an bɔ ɲɔgɔn na n'an ye laɲiniw kɛ ta aw ka ɲininkaliw bɛ kɛ sababu caman ye an tɛ bɔ minnu kalama an b'o dɔn whatsapp numéro bɛ aw ka bila la ne b'a fɔ o la ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ k'an ka maa welelen fo Monsieur Mamadou Cɛkura Danbɛlɛ responsable technique et administratif de l'EGF Mali an ka foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma Vali Tarawele an b'u bɛɛ fo ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati bɛɛ salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.